kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma Seydou Sila maraka fama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. donc wari waati sera radio bɛnkan kuma so kɔnɔ 97.7 tɔmi kelen fiɲɛ suru ka bɔ Sugunikura Kulujo nɛgɛkɔrɔla na labɛn bɛ fasirijɛkulu maaw fɛ a bɛna lase a balimakɛ Seydou Sila maraka fama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la bi dunya in na juma mai kalo tile 25 san 2018 kunnafoni bakurubaw filɛ. Gao ani Kidal kɔfɛ mécanisme opérationnel de coordination Tombouctou tɔgɔ la a sigira sen kan a kɛra arabadonya tɛmɛlen Tombouctoukaw fɛ yen laɲini ye lakana sabatili an ka jamana kɔrɔyanfan fɛ Ansardine olu ka ɲɛma Cheikh Ousmane Cherif Madani Aïdara n'ale groupement de leaders religieux o ɲɛma ye ani Ngwara Daba fangaɲinitɔnw u ye ɲɔgɔn ye Ngwara Daba fangaɲinitɔnw ka ɲɛma ka dagayɔrɔ la Badalabugu a kɛra arabadonya tɛmɛlen kulu min bɛ n'an ko ma ko mouvement pour une jeunesse africaine intellectuelle farafina bondakun kan funukɛninw hakili bɛ se ka cɛrɛ cogo min na dɔɔni sira fɛ baaraɲɔgɔnya u ni lycée Cheikh Modibo Jara ni ɲɔgɔn cɛ Lafiyabugukaw fɛ yen kunungo u ye baara kurubɔnkari kɛ o bɛɛ ɲɔgɔndan kofɔ ɲɔgɔndan ladege n'o bɛ baccalauréat kofɔ n'u ko ma ko bac blanc a ladege don k'a sababu kɛ a dabɔkun ye yaasa funukɛninw minnu bɛ bac la u bɛ se ka jo cogo min na k'u jala min ka bɛn bac waati ma donbara la kumabɔ olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan dani na. Gao ani Kidal olu tɛmɛlen kɔ Tombouctoukaw ka mécanisme opérationnel de coordination a sigira sen kan arabadonya tɛmɛlen Tombouctoukaw fɛ yen ni mécanisme opérationnel de coordination min filɛ a ka laɲini ye lakana o bɛ se ka sabati cogo min na wa a ŋaniya a sirila accord pour la paix et la réconciliation bolonɔbila kɛra waati min na san 2015 a ŋaniya sirila o waati la gouvernement ani marifatigi kuluw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa u bɛ se ka jɛ cogo min na ka sirajatama kɛ lakana k'o sabati an ka jamana kɔrɔyanfan fɛ. Ansardine diinɛ tɔn don olu ka ɲɛma Cheikh Ousmane Cherif Madani Aïdara n'ale groupement des leaders religieux olu ka ma ɲɛyɛlɛkɛ dɔ ye ani Ngwara Daba fangaɲinitɔnw olu ka ɲɛma n'o ye Soumaïla Cissé ye u ye ɲɔgɔn ye Soumaïla Cissé a dagayɔrɔ la Badalabugu u ye ɲɔgɔn ye Aïdara silamɛ diinɛ maaw tɔgɔ la u ye ɲɔgɔnnajɛrɛ min kɛ n'a kɛra Bamakɔ yan mai kalo tile 13 de k'a kunca tile 14 san 2018 u ye kumakan minnu don ba la o senfɛ ani laɲiniw u y'o ta k'o di Soumaïla Cissé ma a fana bɛ se ka ɲɛdama k'o la cogo min na o tuma na an ka jɛ an ka Ousmane Cherif Madani Aïdara ani Soumaïla Cissé an k'u lamɛn u ye min fɔ nin ɲɔgɔnnajɛrɛ kuncɛ waati. An nana ka opposition ɲɛmɔgɔw rencontré bi sɔgɔmada in na kun fosi t'an na gɛlɛya min bɛ jamana in kɔnɔ mɔgɔ kelen se ka wuli jamanadenw de bi fara ɲɔgɔn kan o la an nana dɛmɛ ɲini fɛ ka fara u bɛɛ lajɛlen kan an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɛlɛ min bi filaw ni kadɔw cɛ ani bamananw cɛ ala bɛ se k'an dɛmɛ samiyɛ sera ka ban bɛɛ ka se ka sɛnɛ kɛ hɛrɛ la ka sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ yen ani élection min fana bɛ na ala bɛ se k'a kɛ hɛrɛ la cogo min na u k'u jija laadiriya minɛnw k'o bɛɛ dafa a kɔnɔ ka sɔrɔ ka baara kɛ kari jamana nabɔ bolo la. Kirama c'est que kɛlɛ wɛrɛ ka don nin kɛlɛ in kan n'o kɛra jamana bɛ nɔɔni ka tɛmɛ nin kan an tɛ ala deli ka kɛ k'an bilasira o fɛn na i ye fɛn o fɛn ye i ye fɛn gɛlɛman ye yɔrɔ yɔrɔ k'an wele an n'u ka se ka kuma k'an sɔn hakili ɲuman bɛ to an kɔnɔ pour que jamana ka taa ɲɛ an ka kɛwale a y'a yira an tɛ sira jugu kan. Nin tun ye Ousmane Cherif Madani Aïdara ani Soumaïla Cissé u tun bɛ dannatigɛ la ka ɲɛsin u ka ɲɔgɔnnajɛrɛ min n'a waleyara u ni ɲɔgɔn cɛ. Kulu min bɛ n'an ko ma mouvement pour une jeunesse africaine intellectuelle baaraɲɔgɔnya u ni lycée Cheikh Modibo Jara ni ɲɔgɔn cɛ Lafiyabugukaw fɛ yen u ye ɲɔgɔndan ladege u y'o sigi sen kan n'u ko ma ko bac blanc yaasa furakɛni minnu bɛ n'olu bɛ baccalauréat la ɲina u ja bɛ se ka lajɔ cogo min na ka bɛn ni bac waatiw ye a baara dayɛlɛ a kɛra minisiri ɲɛma kɔrɔ fɛ Musa Mara kunungo lycée Cheikh Modibo Jara o kɔnɔna na minnu bɛ bac la ni lycée kofɔlen in na o maa 245 bɔɲango olu de sen donna nin ɲɔgɔndan in na u tilara kilasi 6 u ni ɲɔgɔn cɛ wa u bɛna ɲɔgɔndan kɛ bolofara bɛɛ lajɛlen na fɛn o fɛn n'o bɛ kɛ bac waati u ka denfaya dira maa min ma n'o ye Musa Mara ye minisiri ɲɛmaa kɔrɔ don parti yɛlɛma o ɲɛmaa don a ye foli ni ta ka ɲɛsin u ka nin ŋaniyasiri ma. Ninnu ye denmisɛnw ye denmisɛn minnu an bɛ se ka an bolo fa u la ninnu ye denmisɛnw ye an bɛ se ka an jigi da denmisɛn minnu kan olu ye u miiri k'a fɔ k'u dɔgɔnin minnu bɛna bac kɛ ɲina k'u dɛmɛ u ka bac préparation u b'u dɛmɛ cogoya di u bɛ bac organiser n'u b'a fɔ ko bac blanc ani bac bɛɛ ye kelen ye sujetw ani u bɛ baara kɛ wagati minnu kɔnɔna la ani u bɛ surveiller cogoya min na k'u bila o condition na pour que denmisɛnw k'u
u hakili jakabɔ k'u sigi n'a ye a kana balu la baki don an bɛɛ tɛmɛna baki fɛ an b'a dɔn baki don examen don maaw bɛ siran denmisɛnw bɛ siran surtout parce que u ma dege a la donc ni u bilala nin sira in kan sisan a bɛna kɛ cogoya min na a b'u jɔ a b'u hakili sigi baki don yɛrɛ fɛnɛ tɛna gɛlɛya u bolo. min ye Sanbu Jaabi ye Mali kɔnɔ yan n'ale ye mouvement o ɲɛmaa ye a ko laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye funɛngɛnu u ja bɛ se ka jɔ cogo min na ka bɛn ɲɔgɔndan waati ma. Bon, an ka laɲini ye de ye ka jeunesse ka passivité k'o kɛlɛ ka intellectualisme n'u b'a fɔ ma ko o jɛnsɛn Mali fan bɛɛ fɛ. Passivité n'i y'a faamu ka mago don kow la. Voilà ka mago don kow la donc jeunesse kana sigi yɔrɔ kelen donc ka wuli u ka fɛn dɔw kɛ mun bɛ se ka jamana lataga ɲɛ hakili ka se ka sari fan bɛɛ fɛ donc n'i y'a jateminɛ fɛnɛ intellectualisme an ka jeunesse fanfɛla la vraiment mɔgɔ caman taara ekɔli la mais ils ne sont pas intellectuels donc an bɛ intellectualisme bɛ se ka taga ɲɛfɛ cogoya min na donc an ka jeunesse fana bɛ fɛn ba k'o la pour que ka wuli ka jɔ ko la pour que ka se ka taga ɲɛfɛ. Isiyaka Sogodogo n'ale ye baarabolo ɲɛmaa ye mouvement in kɔnɔna na a ye farankan kɛ. An mouvement yɛrɛ sigikun ye fɛn dɔ ye pour que ka se ka an ka jeunesse k'a dɛmɛ a ka conscientiser k'a dɛmɛ a ka bɔ a yɛrɛ la k'a dɛmɛ a ka bɔ nɔgɔ la donc hokumu kɔnɔna na donc an y'a ta a initiative ta donc pour que ka se ka baki organiser. Lycée tigi a ɲɛmaa n'o ye Alassane Keita a ye nisɔndiya yira u ka baaraɲɔgɔnya la baaraɲɔgɔnya ale ka lakɔliso ani nin funɛngɛni ninnu ka kulu ni ɲɔgɔn cɛ. Ko ɲɛnama don parce que denmisɛnninw mun don an kan k'u encourager u ye mun kɛ u n'u dɔgɔninw dɛmɛ en même temps denmisɛnninw bɛ examen dilan bon souvent examen na ka gɛlɛ u ma mais n'an ye occasion d'u ma u kana u ka erreur lajɛ avant maintenant le jour des examens ça va beaucoup les aider a b'u dɛmɛ kosɛbɛ. O tuma na sa ɲɔgɔn dannaw bagibila in kɔnɔna na a maa dama dama olu ye ɲɛfɔli kɛ. Ne tɔgɔ ye Sata Berthe ne bɛ TLL kɛ collège de l'Union na an bɛ français la ne y'a ta contraction de texte de kan a ka nɔgɔ a ka gɛlɛn mais a bɛ faamuya a bɛ se ka traiter. I bɛ sujet biologie o dira aw ma a bɛ n'o kɛ waati joli kan 4 heures sujet bɛ cogo di. A ka gɛlɛn dɔɔni mais an bɛ se k'a kɛ Ala k'i dɛmɛ amina. Nin kulo min filɛ nin ye n'u ko ma ko mouvement pour une jeunesse africaine intellectuelle u ko olu b'u jɔyɔrɔ fa de fo ka se a dan na farafinna bondakun kan funɛngɛniw u bɛ se ka kɛ maa wasalenw ye dɔɔni sira fɛ cogo min na. Commune Sisi maire kura Boubacar Keita ale ye baara ta kunungo alamisa a nana maa nɔrɔ bila n'o ye Alu Kulubali ye Alu Kulubali min n'ale gɛnna ka bɔ maire la sariya bolo dɔ senfɛ min taara ministre ka ɲɔgɔnna jɛrɛ la a sigilen kɔ maire la maire kura a y'i yɛrɛ kalifa dɔnnibaaru ɲininaw la kuma sira fɛ a ko a bɛna wuli ka jɔ kɛ commune Sisi a bɛ se ka bɔ a yɛrɛ la cogo min na ɲɛtaa siraw ka sabati ko nka k'a tɛ se ka kɛ ni bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ tɛ an ka jɛ an ka maire kura lamɛn Boubacar Keita commune Sisi tɔgɔ la. N sigira ka sɔrɔ an tun bɛ baara la déjà an bɛ baara continuer de k'a renforcer n ye baara dɔw fɔ sisan bon an ka commune de ka bon ni commune bɛɛ ye nka n'i ye jateminɛ kɛ an ka commune de nɔgɔlen don dɔɔni ka tɛmɛ commune caman kan donc a ka kan an k'an ɲɛsin jɛya ma ka an fanga digi o kan kosɛbɛ ni jɛya nana kɛnɛya bɛ an y'a fɔ fɛnɛ ASACO b'an bolo pratiquement an ka quartier bɛɛ kelen kelen na ASACO b'a la an k'o renforcer n'an y'olu renforcer a b'a to aranba min bɛ jɔ CCRF la dɔw bɛ bɔ o la an y'a fɔ fɛnɛ fɛn min y'an ka kalanko ye école publique b'an fɛ yan il faut k'an k'o renforcer n'an y'olu fɛnɛ renforcer kalan niveau bɛ se ka yɛlɛ an bɛ min fɔ commune Sisi maaw ye an tɛ foyi kɛ o ɲinama n'an bɛ fɛn fɛn kɛ an bɛ se olu de ma collectivité yɛrɛ ye o de an bɛ se olu de ma an ma hakilina yir'u la u k'u hakilina fara a kan an bɛ hakilinaw falen falen o kuma an b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ donc an b'o f'u ye an tɛ foyi k'u ɲinama an b'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que a bɛ k'olu de. Nin tun ye maire kura ye Boubacar Keita commune Sisi kɔnɔna na n'ale sigira maire la Alu Kulubali o nɔbila ko la min n'a gɛnna ministre ka sariya bolo dɔ tali fɛ u ka ɲɔgɔnna jɛrɛ laadala ko la o sen fɛ. Yan'an ka fara ɲɔgɔn na an b'a jira o la k'a fɔ dɔnnibaaru ɲininaw olu dagayɔrɔba maison de la presse kunungo ale ye ɲɔgɔnna jɛrɛ bisimila a tun bɛ welewele da kan fɔ ka ɲɛsin baarabolo tako 19nan ma n'u ko ma ko quinzaine de l'environnement a bɛna kɛ Kulikorokaw fɛ yen ka ɲɛfɔli ko la cogo min na ka ɲɛsin dɔnnibaaru ɲininaw ma o ko ɲinanta in u ye kumakan min don ba la o de ye mana min n'ale bɛ se ka kɛ dugukolo tiɲɛni ye ka sigida tiɲɛ kɛlɛbolo bɛ se ka taga ɲɛsin o ma cogo min na quinzaine de l'environnement ɲinanta in a bɛna kɛ juin kalo tile 5 de ka kuncɛ juin kalo tile 17 san 2018 nin bɛ da sigi a ka bi laseliw la min labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ k'a lase a balimakɛ Seyidu Sila maraka fama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na ntɛnɛn don an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan waati kelen arajo so kelen ka kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma aw ni cɛ ka kulomajɔ la hakɛto bɛ nin kan Sala Mamadu wa salim.